lasa aslamo abi men yosri abi fatiyata ninga bara damne kaka sorry wala fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين Masa aslamu hazigira herala ala kan wi herala آمين laban wulma ala ko dama آمين anga dugu ala ko ta nyefe آمين ala ka jeno wa ama آمين ala ka chendeme آمين ala ka anga dama آمين kirana sudu ya kama آمين sallallahu alaihi wasallam السليم صارت oko aslamu namure نعم shina ni ala ka je أها le 22 12e mois أها l'année 2019 أدو Nansara kalo kile muga ani fila نعم saa jate kalo tani filana ba fila saa tani kɔnɔntɔn أها an bɛ Mali jamana kɔnɔ نعم an bɛ Kulukoro marabolo la an bɛ Joyila mara la Ngolobugu komini نعم dugu la min ye mɔkɛ ye su in na أها an bɛ mɔkɛ sokuranin na كيف صارت an bɛ misiri dala yan نعم silamɛya ɲɛfɔli sira kan a bɛ fɔ min ma ko dawa أها ala ye kira ci ni diinɛ min ye نعم nka n bɛ kira Muhamadu Mustafa de ma أها o diinɛ tɔgɔ ye silamɛya كيف o diinɛ in ne ye diinɛ tɔw da siyɛnsaba jogo la danbe la ani laadiriya la الله أكبر أدو o tuma su in na an nana an ɲɛ da an baden ninnu kan نعم mɔkɛkaw ka na dakuruɲɛ fila fɔ أها ka bɔ ala ka kitabu la o ye dalilu ye an bolo أها don gɛlɛ saba الله أكبر don gɛlɛ saba ye don gɛlɛ jumɛn ni jumɛn ye don min na n'i bilala saya sigara la أها a ye min kɛ ala kama ani a ye min kɛ ala ko la نعم i b'a dɔn k'o de ye ko dɔ ye الله أكبر o ye don gɛlɛ fɔlɔ ye a ma don gɛlɛ filanan la أها n'i bilala kaburu den la barisaku i fan da banda muso da cɛ da dibi la bɔgɔmugu la i b'a dɔn yɔrɔ la ko don dɔ tɛmɛna الله أكبر min ye ala ko kɛ i bi a nafa sɔrɔ ye الله أكبر don gɛlɛ sabanan lahara don o lahara dun ye dugu ni jamanaw ye نعم mizani ni siratiw bɛ yen fo kana jahanama ko ni alijinɛ ko la الله أكبر baara minnu bɛ kɛ ala kama mɔgɔ b'a nafa sɔrɔ nin don gɛlɛ saba de la كيف صارت Sayyidina Ali ko نعم Almami Aliyu Asadullah al-Galibi Galibi denw ka wara ale ko diɲɛ do ye do saba ye أها diɲɛ waati ye waati saba ye نعم diɲɛ kuma ye kuma saba ye o waati fɔlɔ k'o de ye kunungo الله أكبر waati filanan k'o de ye bi كيف waati sabanan
ko de shini ko nga ko ni wati sabai ko seni fanga be moy wati mina ko ikri Allahu akbar kun mo temena an nga minga kunu o kera o bana imam minga kunu ka to foi to la bi ko ka kunu ai abada ame bidela ibi se ga minga bi okay ika wasabo de la o de ise shini mi alabulu Allahu akbar o se ga senga o se ga krati se enya ai a se ga senga o se ga ke aba soro fatila nga wati mi bi wati mina sisa ika nga minge o de o ke wati re Allahu akbar ala ye kene min dama ala ye doni min dama ala ye farfuni min dama an yo le ta ko ke ga ala ka dine jihadi ke fi sabilillah Allahu akbar nani ananga nanfulu tari mo ka islamia fa sigatala abukeneka islamo yananga tani anga boroy ami fulunye shi anga jamana fa mo ni fulika kan ko barkada ko wali mando ka dugo ku ka nyine ala fe fama ladri fama nyuma ala ko no ya mali mali bi gelamina akasika bwala mali nyamne dole sigatala sabu mali ma fama soro fama me mali fe Allahu akbar o de mali ka gelaye fama ladri anya nyina ala fa ala ko dama amin anga jamana fama nyimo ala ko kana amin fama chenikelo ala ka limana du mo gasibu ko amin ni min di sega ko ala ko mo musa amin jamana du ngala kana namura anga surasi minum bina mali korofe javala ko kele tede java de norla nyefo java be mali korofe java e minum bi ami ala wele ala setaw ye famataw na setigi e ala bi odo ala ikaki ga sekama ega yafa surasi numa amin ala minum me numa bi iku ni koloshi o ga sega jamana de koloshi amin minum ku java ala ulu java amin ala son kira bunya kama amin bijahi mustafa sallallahu ta'ala wa sallam salim bawadi Allah namore amanga jamana janbo fu karangara nyana anga qaidi no e zamzamiwe no e makiwe no e madaniwe السيد شريف عثمان مدن Haidara bawadi Allah ambafu ani fulika kan ka barkada ka wali mondo Haidara kanichi wali du jolla Haidara kanichi wali du nglamina joda isekui sigatala Haidara de islamia kuna wulo kabani anga sagai ale de farafia bla valeur la kabani anga kle Allah akbar ale de bamananga korota ko bonye kabani anga wati ale de kurane valeur ira auna kabani anga sagai au ma fo karamo matume wallahi wali utemena mabotemena maunga klela chemi cheira ana nanya do anya famu السيد شريف عثمان مدن Haidara oduda ale de alfati lima obulikai datigulu ndalaba il a débloqué ce qui était clos Allah akbar Nasir el Hakim bil Hakidu odo chemi nana chenge ga chendeme l'homme qui a aidé la vérité par la vérité le but spirituel de croyant mumil do ngundigido Allah akbar السيد الشريف عثمان مدن Haidara bawadi على الإسلام يا بلا برومينغا يتوقع بروته ngo jogo borodo odo furga jeman nunde jalam go milekete boshibe disigate kusigi jigimete milara ka fote mitwo ka fote zellate nyishudote koki jogo nya kake ladri wallahi nani na noko ana idrati nyoni lahara Allah akbar ni chendra ni kulo mo ko idra tamive bawla idra be mi ve kufe wa idra mo foifo fo alako alako bo alako alako ni bonola a ko jugu do de bo ni ko be idra fe ni mo so la ina idra tinyoni fi wallahi mbado ayto anga karamo idra da me koloshi kaga mali dine tigi be
silamɛ fara silanda fara diinɛ wɛrɛw kan bɛɛ ye drapeau di Haidara ma ko il est ambassadeur de la paix il est le messie ko mɔgɔ min ye hɛrɛ ɲini ni diɲɛ bɛɛ ye o ye nin karamɔgɔ ye a y'a ɲini diɲɛ ka lafiya a y'a ɲini diɲɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ diɲɛ jamana bɛɛ diinɛ o diinɛ b'a kɔnɔ n'u b'a dɔn olu bɛɛ sɔnna a ye mais tigɛ kɛra jɔn na tigɛ kɛra Haidara ka Ali Sangare de la a jogo kolo kama Haidara Malo Ali ala k'an kisi a ma o kojugu ye dɛ lebu tɛ karamɔgɔ la nka e min ko k'i b'a fɛ ne b'i jogo ɲɛ e bɛ lebu se i yɛrɛ ma ne tɛ Haidara tɛ i bɛ silamɛya la gosi u bɛ karamɔgɔ la gosi ni e jogo kolo ye o la ne b'a fɔ a ye siɲɛ caman ko ka karamɔgɔ dɛmɛ kɔlɔsi o la kɛnɛ o kɛnɛ kan kɛnɛ min tɛ karamɔgɔ faamu ne t'a tɔgɔ fɔ ye ka mɔgɔ man k'i ka maaba di mɔgɔ ma k'a dɔgɔya wallahi ni tiɲɛ tɛ wala kɛnɛ bɛɛ n'a kuma don o tiɲɛ kɛnɛ min t'i ka maaba bonya dɔn n'i ka maaba yɛrɛ ye u b'a dɔgɔya ye wa e de y'a dɔgɔya wallahi o tɛ kanu yɛrɛ ye silamɛya ye kodɔn de silamɛya ye faamu de n ko Haidara nana an bila pied kan silamɛya pied n'a bɛ kuma i b'a dɔn a bɛ ka min fɔ ko nin ye silamɛya ye i b'a dɔn hali n'i t'ale fɛ n'i ye dɔɔnin k'o la i ka ɲɛnamaya bɛ dilan hɛrɛ la wa ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o ciko foyi tɛ kira la dɛmɛw ka hɛrɛ sɔrɔ kɔ anw ma se ka sɔn kuma in ma abada fo Haidara nalen ka bɛn n'anw ka tile k'a sɔrɔ kuranɛ aya don mais minnu ye silamɛya représenté an fɛ yan anw ma jogo y'u la min bɛ se k'a to an bɛ se ka balo hɛrɛ la ale nana datuguli dayɛlɛ Seydina Ali mɔden ala de cɛ min nana Seydina Ali kunkolo kɔrɔta dugukolo kan ka bɛn n'anw ka tile a fa nenina a ba nenina a dɔgɔyara a lagosira kuma jugu bɛɛ fɔra mais a ma kɔfilɛ ala y'a bonya sabu ala ko in tanzurullaha yanzurukum man kana lillahi kana Allah n'a ye ala ta kɛ ala b'a ta kɛ n'a y'a to ala ye ala b'a k'a ye mais anw fɛ jamana in kɔnɔ yan kuma min bɛ sɛgɛn ni ɲani na o waati mɔgɔw t'i dɔn n'i ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka wuli k'u bɛ don n'i ka hɛrɛ cɛ an yɛrɛ filɛ a gɛlɛya dɔ kɔnɔ ala Haidara mɔgɔ dɔw b'a nɔfɛ kununko dɔw tugura la olu sara a nɔfɛ u ma janfa ala dɔw bɛ ka n ka saya kɔnɔ karamɔgɔ Haidara nɔfɛ baara la olu t'a janfa ala kana an ka janfabaw la wallahi a ye kɛ ni seere ne t'a janfaba la yanni lahara cɛ mais ne tɛ tulobɔ dama tɛ dɛ karamɔgɔ Haidara bɔra woni minnu fɛ kununko pour que silamɛya ka bila bɔlɔ kan ni kuranɛ cɛ ne b'o de fɛ a ka jɔ bɔlɔ kan wa mɔtɔ n ti n giri lajɛ n ti numan lajɛ mɔgɔ t'i ka tanuni kana mɔgɔ t'i ka nɛni na mɔgɔ t'i ka wari la n bɛ baara kɛ n tɛgɛ fila la ka wari ɲini k'o kɛ ka gazoli kɛ n yɛrɛ ye ka na wajuli kɛ n yɛrɛ ye ni n ye wari sɔrɔ n yɛrɛ ye n b'o minɛ n yɛrɛ ye ni n ye muso sɔrɔ n yɛrɛ ye n b'o minɛ n yɛrɛ ye ni ma foyi sɔrɔ n yɛrɛ ye n bɛ silamɛya bila bɔlɔ kan n yɛrɛ ye i n'a fɔ Haidara y'a bila bɔlɔ kan cogo min a yɛrɛ ye fo bi dugu jɛra o la n galen ne kuranɛ na n y'a sira bila ala n y'a ɲini fɛ i ka n ta cɛ ne ye karamɔgɔ Haidara ka kasɛti den kelen ne lamɛn kasɛti in kɛra 1998 n y'a lamɛn min kɛ a ko kuma kɔnɔ ko wallahi ko ale Haidara ko tile bɔra na bi yɔrɔ ko ale tɛ sɔsɔ silamɛya la ne de ye tile bɔra jateminɛ a ka jan k'a bi yɔrɔ jateminɛ a ka jan kuma giriyara ne kunkolo ma a ko kuma laban na ko yɔrɔ bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ wallahi ne y'a dɔn nin ye tiɲɛtigi ye o y'a sɔrɔ ne t'a dɔn diɲɛ na ko jamu dɔ bɛ yen min yɛrɛ jamu ye Haidara ye ne bolo n ka tɔgɔ yɛrɛ de ko Haidara o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ sabu sirifi ko in d'an fɛ yan kosɛbɛ ten ni kɔsa in na tɛ bon o tuma ne ko sisan n ko n bɛ fɛ ka don silamɛya la n ko ka nin karamɔgɔ in ladege o kasɛti la a ko k'ale bɔra Segu de a ma kamanin fɔ komi Segu mara don a ko k'ale ye Segukaw ye bon ne ko n bɛ fɛ ka nin karamɔgɔkɛ in ladege n ko ka kɛ a ɲɔgɔnna dɔ ye an ka dugu la Sirakɔrɔ o ladegeli kama ne taara misiri la Joyila n ko n bɛna don silamɛya la olu ye silamɛya ɲɛfɔli jumadoya fɛ bɛɛ ɲɛna miniti 40 olu bɛ ka silamɛya ɲɛfɔ a tilaba min kɛ jama na ne ko ne kunkolo ma don yɔrɔ sɔrɔ silamɛya la sabu anw ti don ko mɔgɔw donna an bɛ don ni dalilu ye
wallahi almami mana islamia kan ne minti binani juela ne kuma ma wosro kan do Allah wanya foi wona ma wosro afana dibina ani doya ka kuma tamavo ne bole ngale ka wosro sabu nana kaseti fatu gele lame nana islamia me wala ko baya de islamia do ngale ka kurne dale ni to game nya surabo konoy suratu mumtahina ayatan fla nyo kala nyo tafsiri kemga munya fa Allahu akbar zurna ka wuli sisa o misri kele na jumoda kele wara fe ku fara nyonga wonne boraya o juma jana waslamaya ne kuma ma wosro menye wosro akakanga na woira awla bayadu Allahu akbar ado ngale na qur'ane boyana almami bulu saranne rede mo ani bo subhanallah ni bora setenya ado benga nyini juela alaka hinal ansar disba ale ko ma ko an ta don ngom men ko men na islama de nyinu fe bonu masaga fo ni anya soro akakanga yirula sigatala ngo bashite ne ko mi karamo en nadege ne shi sandal woro do islamia la kabaya ke katula kando e golla o karam mi ngomi faga ladege nzola ka wuli sisa ngo fonni ga wajuli yara deke fonni ga ken ni wana do ya ngaro la Allahu akbar o kashati dengele de ni karamo gore Allahu akbar o kashati kele ko na nyella menen ne fe o islamia famu chama yira ne la kadallu chama zoro islamia la zola ka wuli ndubi sangale ni kurane ka nyefo moy iba fo mo mi ma do ko Allahu akbar o karaminge o ya doka bo o jine ba bulu de ka doka bo atara la walla amata mur kalama abika na dota la wala matru ba fo afanyana abasabene ke kata yebe o dum ke kata yabe de do ka ka sabene mo to ta tekli do ko ka kulu chana ko jine perla kulu Allah jine ka doka on dala jine ka doka ne wojuri ke savla mabalkuya Allah wallahi ne faso ban wode barane la pew santa ne ban ngotoy kata jefe sabu kira faso bana kira la ne bodo ne ban ngotoy ka je jama ni je dugu yala nta do fiyo ko dugu do be ko ban Allahu akbar ni miteme mutu anti do dugu shila ban dugu shi siga ne santange beita fodo ko abi jomi do ko abi drogu do ko jawli ledu do ko aglis gilende ntepma wanti wajuli ka anti na ka rajula anti kuma ka rajula ni mali dugu chamange ka su region ke ka ngam jamana bla kata trofe sam wan fla jamana bla sangare wala kata islamé ni fo dugu do fle ni ko war dugu do atoko ko sembirgo ne sere o ya soro dugu mume be baya kala cheklempe o chekle era kuma shiga fini an fara cheklende nini nga mogo nana do dugula o ko wajuri tike nango ngabike ani wajuri ku ga radio sola ko la voix de l'assemblée radio so to ko yo Allahu akbar ay wajuri ke me flani ko o ko fe ni wajuri kene do labe o do ka mogo do islamé la mogo bi worani ko baya kadira ka fédération ansaru nyemogo wuli ka bo fere kese dugu kana sembirigo kana bureau sigi mais asbunallah wa ni'mal wakil ونعم المولى ونعم النصير بي ادغلا ني مامنوندو نتاغاي منوندو انصار الاسلاميلا كوكيغا بروسي بي مندرسو جوروي انصار تولا بي انصار الشيخ جوروي سولو ناشيني شيخ شريف احمد تجاني بوراي كتاواجلكي الله دغمو وني ويلي كونيا ايدرا ديبنا بي الحمد لله ونغا تشستري كو بنفو وني اكا الله كما اكنا نفو والله ناس رو كون يرو بجرم سبه اسلامي اني شيرالا خروغو ني دغاندي توكي الله براجي بتعرف جرمي على تاي جرمي على تاي على جيني على تاي او جرى علي وي علي كوي او غير علي وي علي كوي نو جرى علي كبا اني علي تافه وتفنجي ونو بكو بنفه نتي على فوتي فنيا تفنجي نو بكو بنفه نتي على فمي فاكا فا كدري جرمي كنا بينا اسغا هم بكم مغول دني مغول نيراتي فنيا على واي غرم مغول نيرا فله ودي اتو اسره والله sigatala aga turadini sizangenge bigangata ati magara fle sangare andana duwolo choko kelela kaninyo ga bare mabo ke kangodo metonyinna ni mo to fo otilafia Allahu akbar nga ala nyinna mo te to ro bi bara ke dro katati sangare yodo o kuma o bare no ni anzi dugu chama Allahu akbar
anya yesisa ngo ala kira sallallahu alaihi wasallam afaso ya gemenge mami na fanga doni zoro ayinyi ci faso mo kana faso gila sikatala ne nana nzigi ninga mo ngo est-ce andi segi faso kono on nana dugu do la bakoya abi bela ko fa andi dugu fo nga ni mo ne ka kashetu la ndo kanga do na on nana dugu la adugu de do ben kene nga ya ngande mo to fo on dugu mo ne wole misri kono toroba chama an almami konni ansaru de ma kara tugudi konni ansaru ko lutu wajuli ke amun naw konni bayakale ko wajuli tike amun naw konni aidara kam mo ko ndu wajuli ke amun naw ngome no o te o saba shite wajuli be ke ko oho amun naw osna na wajuli ke ko bashitala ni wajuli kilinge naam flamé podoy odo setini yoro mi ni ko be se jawga karabay abebi dablay ne wajuli ke ni che o ya do ne mi Allah akbar kele fla saba wajuli nanina o karamo nafiki nunu ngol ma ko ali ko bo ko be ka kene ko karamo idra ka kene Allah akbar sari ani modo bele ne taraso ansaru mi me ma chefla o chefla santan saba amasa ke masaba Allah santan saba chefla de be bela o be ansaru amasa ke saba o keneka me mo tarado kado foga se mo biko nga soro ka ngodo ngo ali missionnaire ri amako te tokola Allah akbar ali barakala wa aidara baraka fanga do bunye ala tade iko hari mo yo ti ma bunya re ala mo be bunya labe bunya kan soro sira me be ala yo foko ba barakala de tay bunya Allah akbar wallahi aidara borata nizare be katani ve kanani ve kadoni ve kayelani ve kajigini ve kanani ve o de ato aidara ni jeji zoro naam am garano dulbu wajuli kala o de faga bo woni ve shingli katati ma idara la ashawa kala khagala wallahi aidara bora mi ve ni ma bo fe aidara be yoro itu soro sikatala waiti bunyane soro goy mo ya ni kibi ala ko ke ko ga bo stra surli fe ibita bo stra straja bi ka katmela wallahi sikatala aidara islamia wajuli ke ko mi fato ba fa kumulati o ko fa kana mo juma mi me parala ko mi fato ate utika so ate bebe ka wajuli ke ati digulare halati dimi a'udhu billahi minash shaitanir rajim islama ajalu sello halati dimi me yire ya fo ba fugo ni islamia ma ke kala bi sasasa wallahi wa ode kumule wa ayo de ke wa ode atala abunya sikatala sangari ni na me banu ko aliudo asadullah galib sedu ngomanu yefio nedo wallahi netu ukomanne ukomanne parce que ukomanne muna ne bislana nyefo netu jati me utene fe ne odo wa ute ala fe ne odo o mogo be bonyani togo de la ne bi mogo be bara de la antisa ni sangari ne ngo flem fasula kanani nga chawe ni nyere bango mu me gaga shibe ani jebe kabi wolola ne ka wajuli damne ni biche kabi ne wolola naam mogo flani sabama deli ka dorme kelen bara nyonga folo kane to voyageur la ka fono ko nga dema kan mine ote c'est kelene wa kelendi shengele ngaso voyager ni muso wole ka fo mo ngo ma wo janye hera soro wo da bora ka do ko ni voyager Allah mais ça dara jere kle keme so ne kle bi woron duru ni bi minga ngaso a chale ma kle bi woroy sa mu me be abbe ke nyaga sala ala ka dine nya fo sara Allah akbar sangari gelani nyani ani toro odro gelani nyani ani toro odro naam me ko be baro bi ka dine kama ani ala kama ani lara kama anga wa madro anga wa madro mun ma fo bi qaidara bi herala ulu tafam wallahi aidara ka kunu kaso ka futa bi herala sikatala atafam aidara bi kle hage do ke bi ana muso ti nyoni ani dondi nyoni jamana ko woni je ko woni ko gala ko duwa wallahi keneka me ini muso ni do messi fo ka baro ka gatimi o wati fanda ya bala me o fanda ni ko here aywa bi abi ni ka doga ni mi da ka bi o ti da o ma da ka ku here wallahi parce que bi hasidu bolo muga min tanda min zoro bolo ko fe bebe me jamana yera beniti mawara do fanda wara do jiya kono bi katma idraka Allah akbar jiya fanda volo premier bi ne ka yebela aidara do Allah akbar barachi jiya kono ma fa la harada jene wallahi wa aidara do motere kala mo nyana be
i fanda Allahu akbar. o la ne y'a fɔ dɔ ye n ko n'i ye se kɛ ne mago bɛ ka dileki dɔ de kala forokiya dɔ pɔsi kana kula fiye wari bila yɔrɔ ko tɛ yan place tɛ wari bila la parce que wari tɛ bila an kun n'an y'a sɔrɔ sisan a bɛ taa sisan place t'a la a t'a la o tuma Hayidara ye min sɔrɔ ani mɔgɔw jɛra la a y'a tila bɛɛ la tiɲɛ wallahi karamɔgɔ Hayidara ka kasɛti kɔrɔlen minnu mɛ n'a ko an ka kasɛti kɔrɔw fili u bɛ nafigi dɔw mankan mɛn parce que Hayidara ka kumaw filɛ mɔgɔ bɛɛ t'a faamu quoi ko a ka kasɛti kɔrɔw k'a ko k'olu kana jouer bilen n'an ka fɛn dɔ f'e ye dɛ ne ko n bɛ wajuli kɛ aw fɛ mɔkɛ yan sisan misali la ni alimami ko sisan ko wajuli tɛ kɛ bon ne y'a kɛ jatigɛla la n b'a fɔ n ko mɔkɛ alimami ko wajuli tɛ kɛ n k'o de y'a to kalan kɛra jatigɛla la yan bon n'o fɔra kasɛti la ni alimami nana don diinɛ na kun fo k'o kɛ ne ka garidi dɔ ye misali la kasɛti bɛ kan ka tɛmɛ o ka ɲi wa ayi mais don min ne ko n ko a ko a tigɛ a m'a fɔ wa a fɔra nkalon bɛ min ye n'a tɛ Hayidara faamu a ye ne lamɛn n bɛ Hayidara ɲɛfɔ a ye alhamdulillah silamɛya ye ko dɔ de cɛ o cɛ ko bɛɛ donna ta a bɔra ta i ne ma ɲɔgɔn ye Allahu akbar ni ne ye ɲɔgɔn ye dugu o dugu k'a ta Hayidara fɛ a ma ne ye n'a ye ne ye a bɛ sɔn wallahi parce que ne de bɛna n jogo de yira a la a yɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ a ye dɛ n bɛ tile 2 min kɛ a ka so n b'o kɛ ni n jogo ni n dame ye adamadenya dɛmɛ ni laadiri ni dilanlen ni tiɲɛ fɔli la e min ni tɛ Hayidara fɛ dɔwɛrɛ tɛ ko e bara Hayidara la ten dɔrɔn i t'a dɔn o ama n'i y'a ka mɔgɔ ɲuman ye e bɛna da o la i b'a fɔ e bɔra min ne bɔra i bɛ i b'a dɔn dɔɔnin min siga t'a la sangare an bɛ ɲininka lahara kɛtaw ni fɔtaw de la a ye to an ka cɛkɔrɔba dɛmɛ kɔlɔsi ka kan mɔgɔ o mɔgɔ kɛra sababu ye ka lagosi kelen se nin cɛkɔrɔba in ma i ka ɲɛnamaya tiɲɛna wa yen tiɲɛna dɛ a b'a janto karamɔgɔ Hayidara dɛmɛ la Allahu akbar mɔgɔ minnu t'a fɛ minnu t'a dɔn minnu ka kodɔn t'a ye kan'a fɔ k'i b'a fɔ olu ye tiɲɛ wallahi a nafa ka bon ma wallahi mɔgɔ min ye marifa jɔsɔ ni kisɛ ye ka n'i jɔ ndirigi na dugumɛnɛw ka mugu ci u la i kunkolo bɛ yen ayi kunkolo man ɲi tiɲɛ dɛ mais u ka ca dɛ o ka ca nka mugu man ka ci u la ni mago bɛ ndirigi na a bɛ se ka sɔrɔ ni mugu tɛ tiɲɛ n'i ye mugu ci a la tata tɛ sɔrɔ a la ayi a kana karamɔgɔ ka kuma fɔ nafigi ye nafigi min ye karamɔgɔ mɔkɛ faga a tɛ fɛn y'a ye a t'a faamu a t'a ɲini k'a faamu yɛrɛ mais minnu bannen don n'olu m'a ye a ye kuma olu fɛ ni kodɔn ni faamu ye ilimu ni hikima n ka kasɛti bɛɛ kasɛti 400 ani 700 ani 70 ani kasɛti den 5 n wolo ni bi cɛ min farala ɲɔgɔn kan n'a ma tunu o kasɛti den kelen tɛ yen ko cɛ dɔ ye nin kɛ ne la k'a tɔgɔ ye Bakari k'a ma diya ne ye n'i ye min kɛ ne la n ta to ni Ala ma bilahi Allahu akbar ni ne ko dɔrɔn n ko n bɛ karisa fɔ a tɔgɔ Kasimu Jakite o kɔrɔ ye n bɛ ɲumanya de fɔ ye n'a ye juguman kɛnɛ don min fana n b'o to yen wallahi Allahu akbar ni tiɲɛ dɛ baara Ala ko lahara ko yawma tubla saraye le jour où Dieu va déchiffrer tous les secrets don min na Ala bɛna gundo bɔrɔtɔ min ka di min ye o k'o kɛ Hayidara nana datugulen dayɛlɛ Seydina Ali tiɲɛtaba Seydi Sharif Usman Ibn Hayidara a tɔgɔ ka gɛlɛn nafigi yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɛn wallahi nafigi tɛ fɛ k'a mɛn a tɛ fɛ k'a mɛn u y'a lagosi cogo bɛɛ la mɔgɔ dɔ bɛ Hayidara dɔgɔya k'a sɔrɔ olu ba ma furu wallahi o ba furulen kɔ olu denw wololen bɛ ka karamɔgɔ dɔgɔya an ka silamɛya bila pewu an kana dɛmɛ ni hɔrɔnya ni laadiriya ni jamana yɛrɛ danbe kɔrɔlen la o man ka kɛ mais ne b'a fɔ karamɔgɔ Hayidara mɔgɔ si man ka nɛni Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Hayidara kan mais ne man ka nɛni e man ka nɛni nin man ka nɛni nka wallahi minnu bɛ Hayidara nɛni o kan ka nɛni n ka dalilu bɛ n tɛgɛ kɔnɔ yan kitabu dilanna ko kira Mahamadu ye ko halala tɛ Mahamadu belebeleba in ko halala tɛ ko wallahi ko abile fatura ko k'a sɔrɔ ko garisɛgɛ t'a minɛ ta la Allahu akbar mais ko kira mɔkɛ kira mɔden de ye Hayidara ye siga t'a la d'accord tɛ o bɛ yen d'accord a bɛ yen karamɔgɔ a fɔra ko karamɔgɔ tɛ halala ye ka kuma bɛɛ fɔ ko sirifi tɛ mais n'o fɔra kira ma min ka bon ni fɛn bɛɛ ye o mɔden ni nin fɔra o ma n k'o ye dakɔrɔlen ye a n'o ka kan siga t'a la wallahi ni karamɔgɔ Hayidara ma dɔgɔya ne bɛ bɔ nɔfɛ mais e de man k'a dɔgɔya sabu e y'a dɔn nka wallahi min kan k'a faga n'o y'a dɔgɔya e kan ka Ala fo jɔnni Useni faga selila nafigiw de tɛ o nafigi kelen ninnu bɔnnaw bɛ yen n'i ko Hayidara n'i y'a sɔrɔ tigɛ a bɛɛ ka kan n'olu nɛni kɛ dɔrɔn ka da o la i bɛ Ala fo mɔgɔ min kan k'i fa n'o ye nɛni i bɛ Ala fo k'Ala barika da siga t'a la ka kuma maa ne bɛ maa ba dɔgɔya an bɛɛ ko ten
abma mogego ni mani bi maba dogoya karamga idara te maba ya abma ni mani yo dogoya obi diga wala pourquoi abi nyina wa aba yere sosowa ko mani bi maba dogoya anga maba o dogara mani fe e ku be dimi wala e di mo mani bi maba dogoya aba eti mani ka baraka ya atwa ka baraka katala la do ke go sallallahu alaihi wasallam ko karamo bi na lahara tore minna ra minga e ka kele ka mo fe ko abna wasu nyona lahara kasim mina lahara baba bina lahara nera bina lahara ami wasu nyona ni ma fogo ale ka dugumo wa famin ni ma fo ne ka dugumo wa ni faga ni ma fo ka dugumo wa tasuma na bebi tafo kira ko ni minga toro buyana ni minda ko yoro la ko woli bebe to kele ko o de nyemo ko boy amma anti fa aidra ka bla woli yu nyewa nabi fo ka ayato manu ngaduga uba wama jenetika filmude bandi chefu ni acteri ni bandi chefu bora filmuna o ya bani bandi chefu kore mo jugu mi ma chala na bi cheni ka ka bare cheni acteri kore mo nyuma ba ni blaka kishi ala tife bandi chefu ka toroso nga bandi chefu ga ni ka le faga ni bandi chefu fara film na do film bani ay dere acteru ka acteri aw munu nga ma deme aw nya acteur de mo am toro mi do an ay dere mi toro be fi ni ka Allah bikena ka bandi chefu de ban toro nolu ka toro fana make antan jasiri wantan jija kurana kuti ayo kan ndoya onanga kan ayo kan jashi onanga kan almam maliki bugara sugula sambi kono ngani saworo ka kulisi bola na ko we chetigi wo ma boy o ma nyuma ma sabe edo go chogodi almam ya wona fata o tara kasola do ko fatura kaso kono yi ali fata kira do gengira do kundigara do na tasmana unyama mais on nga bele ba no dogara on me klubo wallahi o ko kanyina na salama ay sorko zariyo fara ko e jenege jonna mariama ko isage mbode fara mais zariyo fara ka jenege mariama la musu salma mariama ko isage mbode zariyo fara mena ya kunu tigara ko kiga suru baga jenege sarake mais on nga karamo ay dara ni mo do shuru ebe dimi yeramo imanga dimi ni ay dara ni kame kan ala fo kala barakada ikan ala tanu ko mo bari kan kata wa ka do mo bo ka angre o ka buyani wari o ka buyani navolo ko de dormay ani nni na dogara manu ve ko bu do fara ka gradika Allah akbar jalabe bunya abman di fe karamo ka jalaga bunya kile ne mo dele ga fo ngo do e karamo nani ko nini wala ko daga o daga bane do ne toke ne mi munge ne mi nani hakli do ni mo mi karamo doga ni kodo parce que do ba doga ni kodo fu ko na hado to ala ibno ko na ya kele nununda ko sagi umma kayira o e galo ko dalu dikara o ki kodo Allah hakli tibu bi ganna me mo fla nabi jala ni kele dibina doro tate che sigata mando kele mana dimi doro kan ni ke chetete ambal magedo yene wele dodo ko ko ne ka kace dolamma ko itma fla dimi wona dimi kama gedo de meshita ka idara dese ka idara faduta ka meshido karamo idara kumulula ka lagoshi ka saboti doy le kumuluta ko sigi karamo kana ka lagoshi ne ayemi ne atigi wele telefon na ngangara mo wanche ngo karamo ali sangare do kado bugun na yirmaju woni ka fedo de e photo ni karamo ga idra photo be nyon ngara fe meshi ba ngulula ngomi fe ni nga fedo la nga kuma ngo in ni mimla ajukoro ni ngote olu la dawe nga meshi do yi o folo yira ela ne fe ga e ni nga edwa ako quality ko won ma ko nga photo chama ka laje na le do amna kuma ka nya chama munge ani block ama kuma bli ama sonni ka kuma feble ne ga wole atata nega wajuri mizigiro ko fe nego kono muslima kana toro no karamo ga idara doye wulu kungulo sigala ka leggela do ada kono ka doya imagila ani ka meshi do kungulo la ngo kana au toro kana deku ngone tay dalu ne kuma dalu de 2007 la sisa dan marki ka we kira mamulo ke munimay ka dise ka kulishi bo kira la ka dise ka ke munimay akulishi nda debi joka ala jaka yelala kira muhammad sallallahu ta'ala wasallam olu kila ga bamu labe
ka bamu siri kira cɛla ka bamu do kira bolo la n'a kunkolo la bamu bɛɛ kan ka ci ka bɛn waati kelen ma ka n'u jɔ ka bamu citɔ lajɛ ka wo ta kira la ko kira sara Danemark l'année 2007 o kɛra Danemark kira Muhamadu Mustafa mɔden Ayidara n'u nana Ayidara dɛsɛ k'a cɛ juguya o ye dakɔrɔlen n'o ma kɛ o kɔrɔ ko Ayidara ma bɔ a la a t'a dɔn ni mi anw da karamɔgɔ la fo k'a dɔn anw ma tugu ne ma tugu karamɔgɔ Ayidara la ko Ayidara don ayi an ne tugura la ko a ye Ala ka tiɲɛ min dɔn a y'o de fɔ o kuma Ayidara ye bonya wɛrɛ o fara la kan n'o tɛ Seydina Ali ko sirifi fitinin a n'a kumaba k'a bɛɛ kelen ni maa min y'o fara lahara k'i b'u tugu ka taa jahannama kɔnɔ bilahi n ko n bɛ ba mada ni n den fo ani basi da ni foli ka kan n ka mɛ tamanikɛ o den ma kana silamɛya bila valeur la Haut Conseil islamique ya ɲɛmɔgɔya min bɛ kan ka wele a la n'o bɛ kan ka sɔnw ja tile kelen ne ma nisɔndiya k'a kɛra o ye k'a sɔrɔ a ma k'o ye ne tun b'a fɔ n ka kuma bɛɛ la ani n ka kitabuw kɔnɔ n ko il est le guide spirituel des croyants n ko Ayidara ye silamɛdenw kuntigi ye muminiw kuntigi ka bɛn ni anw ka sanga ye a bɛ kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ a ma kɛ Haut Conseil ye Haut Conseil tɛ silamɛya tɔn ye koyi ayi silamɛw ka lasigidenw pour que o ni faamaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ tɔɔrɔya mana kɛ silamɛw ni jamana kɔnɔ o diinɛ tɔngoya o ye ciden de ye bon o cidenya min n'o kalifara la o dira ma cogo min an bɛɛ b'a dɔn n ko bilahi karamɔgɔ Ayidara bɔra Seydina Useni na i b'o dɔn de Useni bɔra Damasi ka na a tɔgɔ Makan k'a tɛ taa yɔrɔ si bilen Irakikaw ye bataki caman lɛtiri 1 lɛtiri 2 lɛtiri 400 500 500 lɛtiri 1000 ko kɛ silamɛw ɲɛmɔgɔ ye Iraki a ko n tɛ a ma sɔn ko bɛɛ kɛra karamɔgɔ la a ma sɔn o nana fɔ Useni ye ko wa n'i ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye lɛtiri 1000 ni den kelen na ko an b'a fɔ lahara don ko Yazid ibn Muawiyata ani Abdulahi ibn Ziyada k'u ye da sago an ka silamɛya tora kun ka i ɲɛ ɲɛna i ma sɔn k'an bilasira n'a ye juru min kɛ ko lahara i bɛ jɔ n'a kungo ye o kɛra min kɛ Useni siran n'o kungo ye ka na Iraki o ye Useni janfa ye k'a faga ye bon o tuma Useni mɔden anw ka tile la Mali ko ka karamɔgɔ Ayidara kɛ silamɛya Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye Ayidara ko a ti k'a ye o ko n'a ma k'a ye ko silamɛya ɲɛda tiɲɛna Mali kɔnɔ ko silamɛya lagosira n'a ma k'a ye k'a y'u janfa fo ka taa gɛlɛya a dɛsɛlen dɛsɛ kɔda la a kɛra ye a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'o de ɲinina mɔgɔ min bɛ ka kaburu ɲini o ɲɛ bɛ diɲɛ la wa Ayidara ko a ka cachette la ko ni mɔgɔ min ye waata base du kana k'o sago du kana ko k'i sigi ɲɔ to kɔngɔ na ko i kafiri o cachette kɔrɔ bɛ kan ka taa mɔgɔw fɛ k'olu yɛlɛma ma n'a tɛ kuma faamu a ye ŋɔnɔ n k'a ɲɛfɔ dɛ ne de b'a ɲɛdɔn aw ni Ayidara tɛ ɲɔgɔn ye ka wɔlɔlɔ dɛ ne de b'a ɲɛfɔ aw ye ka taa waata base sago k'o du kana k'i balima to kɔngɔ na kuma in lamɛn mais waata base dir'i ma est-ce que a kuma n'o kan ayi ka taa waata base sa k'o do kana k'i balimakɛ to kɔn na ko haramu don mais ni mɔgɔ nana 20 base d'i ma k'i balima to kɔn na i bɛ mun kɛ ɲinankɛra o yɔrɔ kɔ ɲinankɛra o yɔrɔ kɔ dɛ o tuma a ye karamɔgɔw ɲininka a ye faamaw ɲininka a ye kunfiw ɲininka ko mun bɛ karamɔgɔw bolo a yɛrɛ ye min sa o foyi tɛ yen a bɛɛ ye Ayidara hɔn Ayidara hɔn mɔgɔw bɛ se ka fɛn de ma cogo di k'i bonya n'a ye e k'o feere o mɔgɔw ɲɛna e ye mun hɔrɔn ye mɔgɔw bɛ se ka fɛn de ma cogo di bonya kama e ka sin k'o di o tigi jɔlen ɲɛna mɔgɔ wɛrɛ ma e ye mun ye ne ɲɛ t'o tigi la wa ne min y'a den ma ne ɲɛ t'o la wa dɔ delila ka wari kumaba ba dɔ di karamɔgɔ Ayidara ma wari min ka ca dɔɔnin 10 ni dɔɔnin o y'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ mobili kɔliyɔrɔ de la k'a ka mobili sɔgɔra dɔ y'i jɔ dɔrɔn ka sin ka 10 ni dɔɔnin ɲina wari hakɛ kɔ ko a k'o kɛ ka mobili kɔli karamɔgɔ y'o bɛɛ di pinɛkɔrɔla ma k'a dira ko ka mobili kɔli k'e k'o minɛ ni mɔgɔ kelen ye Mali président kɔrɔ dɔ o ni karamɔgɔ Ayidara ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel dɔ la dumuni sanyɔrɔ dɔ e ka faamu na restaurant dɔ la dumuni sanyɔrɔ dɔ la président kɔrɔ in ko e ko Ayidara k'i bɛ to ka na sanni kɛ wa Ayidara ko n bɛ to ka na fɛn misɛnnin dɔw san ka taa dumuni fɛn dɔ a sɔrɔla k'a fɔ sisan hôteltigi ye n'o ye restaurant tigi ye ko ni karamɔgɔ in nana fɛn o fɛn da bi kɔfɛ
iba bet seben togola kana waram nabul ma besra ay Allahu akbar. ay dara ko chema wala president gore ma ko min diga mo to fo wala ki isra ni here o karamine karamo en ko folo mi wo ko fe karamo na autoritigi fe no restaurant gi ko tamaro dengelendia iko sabe chato wala Allah tamaro dengeli iko sabe chato wala kabi karamo yo tamaro dengele mine o fe na restaurant tamaro dengele dorme duru de kabi karamo dorme duru fe mine me kana dorme keleno o sabe chato wala karamo masi li Allahu akbar. fama na no minge restaurant gi ko abora kwae dorme kelen ve de mine me on ve valeur mala dorme duru tamaro matan daga ja famaye ani fama buya kenye kuma kelen do Ay daga kasheti kelende ko fama fenale mo akore ni ay dara mata fama dili wallahi man daga ja famaye ngakula ni ani fama buya kenye lo kuma kelen ay kala aba ko kuma be fama wo buya kala ka sara kuma be me yo kuma de ta ko birbiri ka ko mulo ce wallahi ay dara to ke politiki ay dara ko to ke politiki ay dara ko to ke politiki e be politiki ko nyedo fresh nu ya fi ko politiki to ka ni to ko do mo ko fi Allah politiki ko fere aramade politiki sikatala islamé politiki odo febe to ko politiki fere nga fere jugu o de politiki jugu mali fama bi minga anaya o de politiki jugu sikatala mais politique en général o de fere wallahi fere mi mi sera no ay i bora moto la katango bugu sugula shini politique do politique temina aussi itara maga hijila aviola politique ni camera jola huna kan filmer politique odo jamana keme fulani ko de bi ga la sisa o bi ga la jira sisa politique do odo politique mamudu musa tane wala vlami furu katani flami ngoyo soke fotani kelen yo zora chalasigi la ku afatura ka kono ndo afi ni sida aya muso befuru sida mbefuru politique Allah akbar muso ko kelen de abba politique ko apmi bara de la kadija bulu kadija wartigi bay seba kadija kadija ko ama Muhammadu ni ne nyara furustri ela bi sona la wa politique la ko wa sona fana parce que baro kadija groupe ne bay seba warba ko ni furu siri ni yere ko abe we opma war mi ma ko na vulu ma ko ana salama deme politique Khalid ibn Walid o tenemuso kire yo furu politique la pour que kandika do salama la politique Allahu akbar kire Muhammad ya demuso di awa o atodi sayyidina alima politique la pour que aga saka tonga saraka mbalma kado akana nya fable aya demuso di Usmana ma politique la o ga saka tonga saraka o fatura akla ga dora dama ko o fatura ako Usman ko ni demuso bi wolo lam ma ba dimo Allahu akbar e horoy politique la kire Muhammad ya ga tubi de furu no sayyida Aisha abode politique ko abuwar ne de be hun itna nya ba am nafra Allahu akbar halli zara halli ngadumna ci ina fara ta itni jabo politique sare kire Muhammad ya aya to akakala ne de ta no Umar de ko furu politique wa o kalfa chen nan ka salama nyam wonnani wa lu kofe salama nyam ko to fe na bekra jawga bleni mi faani sebenye Allahu akbar politique ne cedre migoro dona domi alkaba kono migoro ba ngam sirla domi alkaba kono migoro ko Allah mo mi mora islamera piu mata ma bahgedo ko islamera to ke politique Allahu akbar ko migoro ko kirama ngade kulisi mi mana politique do ala ko kan anda tu ama fo kulisi de ay fere de na kulisi sabara baz de la politique do odo nimbe politique sikatala politique ko go fere tuma mi mogo mi famu minga nga fuye obe nu yi famu minga nga fofona obe o to politique ko ay kurane ere kuma do bu tugula ala ko kurane na ko na bi na sunya sella ay glomi don noni o kurane kele ngala go bi ko glomi so bo ko haram sikatala ma ala politique re kuma fla fora re ko kuma tiga nyoni bli o kuma fla ma nyoni re ndoko politique ala ke go sallallahu alaihi wasallam ko glomi na ka bugo islame genyen binani kira ya kati abu ya kati umar nane politique la umar ya ka bishigi Allah sabu islame do tagat nyon daga
ko cɛw kan ka gulami ko cɛbakɔrɔ man kan i ba ye nege kɛlɛ la busanni bina ni kama Umaru fana ye politique kala ka dɔ fara a ka politique la pour que mɔgɔw ma se gulami dabila politique odo politique la kira sallallahu alaihi wasallam a ko n'a ye muso haramu adala muso in furulen haramu ya ka ko fo a ka miskine ma 60 balo tile kelen walima ka jɔn kelen ka hɔrɔnya walima ka tile 60 sun ka da ɲɔgɔn kan hali tile tɛ duuru ɲɔgɔn cɛ n'o banna fana ko ka taa muso in furu siri kun ka wari bɔ kun ni ko i dala ko n ye muso haramu kira ko ten politique la k'an maga bɔ kira y'a kɛ ten Abubakar y'a kɛ ten Umaru y'a kɛ ten Usmanu y'a kɛ ten Seydina Ali tile y'a sɔrɔ wari bɛ mɔgɔw kun mɔgɔw bɛ ka muso haramu n'u da ye ka wari k'a ɲɛnabɔ sini bɛɛ Seydina nana ni politique wɛrɛ kun ko haramu bi n'i ye muso haramu ni cɛ wɛrɛ ma muso in da ka muso in furu sa e tɛ se k'a furu bilen ale ye nin kɛ mun na politique pour que silamɛw ka muso haramuba kuma o ka dabila politique sangare karata politique aw ko cogo di an t'an ɲɛ dɛ kakan an kana kuma an kun fɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ mɔgɔ y'i da don wale kungo la min t'a buye sira la ko jurumu b'o la mɛlɛkɛ t'o da don Aïdara ko kuma tɛ se ka wuli yɔrɔ si ne min da tableau la mɛlɛkɛ e ni Aïdara ye ɲɔgɔn sɔrɔ mili a t'a dɔn yɛrɛ bon k'a fɔ Aïdara yɛrɛ ko ta a ye farati dɛ cɛ min bɛ se k'a fɔ Aïdara ko o man ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ parce que Aïdara ko de ko ala kira ko o tɛ Aïdara ka ɲi Aïdara ko de ala ko o tɛ Aïdara ka ɲi pour que i ka se k'a dɔn Aïdara ko fo k'a sɔrɔ i ni Aïdara ye baro kɛ ɲɛnamaya baro kɛ n'o tɛ wajibi in da Aïdara ka ɲi ko kuranɛ ko ala kira ko Bukari ko Muslim ko Aïdara ko ya mais Aïdara ko o ye e yɛrɛ taalen a fɛ a kɛlen ka baro kɛ i b'a fɔ don dɔ Aïdara y'a fɔ ne ye tan o fɔra ye yan wale kungo de kɛmɛ ka cɛ ka dan hun i tɛ Aïdara siyɔrɔ dɔn i t'a si cogo dɔn i t'a kile cogo dɔn e b'i da don ka seliko kuma la e yɛrɛ tɛ se hali Fatiha la a ta jɔrɔna yɛrɛ kungo ye bɛɛ n'i kaburu min ka ɲɛnamaya banna n'o dilanna e min n'a ma ɲɛdɔn fɔlɔ e t'i lama Aïdara t'a dɔn ko hali e bɛ yen mais e y'a dɔn k'a bɛ yen dɛ o de y'a to i sigira a kan k'a dɔgɔya a y'a yɛrɛ ɲini a k'a semo nin ko ninnu na belebelew sɛgɛnnen don belebelew ɲɛninen don lafiya tɛ diɲɛ na dɛ fɔɲɛnɛ ko kelen ma Mamadu n'a ko a bɛ ne ala fɛ a bɔra n t'a to yen fiyewu fo n ye tɔɔrɔya min da fɔlɔ mɔgɔw kan n k'o ɲɔgɔnna k'a yɛrɛ la o de Aïdara ka tɔɔrɔ ninnu ye ka taa n ye min kɛ fɔlɔ mɔgɔw la fo n k'o ɲɔgɔnna k'a la jɛnɛya dalo dar'u la mɔgɔ faga dar'u la Seydina Ali fagara bilahi a fagara min a fɔra k'a fagara misiri kɔnɔ silamɛ dɔw ko e ko misiri la k'a kun taara mun na ye sabu o y'a sɔrɔ a mungutu cɛnna k'a tɛ seri fiyewu ko Seydina Ali yɛrɛ bɔra seli la pewu mangutu jugu donna sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ nafigiw fɛ dala k'a sɔrɔ nkalon don ka silamɛya turuturu a kun kan a bɛ ɲami minnu ko ko kɛmɛti sariya ye silamɛya donkan ye anw t'u kɛlɛ koyi sahada don mais sahada de bɛ ɲɛfɔ o ɲɛfɔli la parce que fo mɔgɔw k'a dɔn ala ye kira bɛɛ ci ni weleda ye maa wɛrɛ tɛ fɔlɔ ale ye ciden ye kira bɛɛ nana nin mais n'i nana mɔgɔ na don fɛn bɛɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa samiyɛ don don sanji fɔlɔfɔlɔ na don daba bɛɛ tɛ taa foro la dabaw bɛ taa dɔɔni dɔɔni don fɔlɔ i bɛ taa ni dannikɛ daba misali la n'a ka di ye ka taa danni kɛ mpake la n'a ka di ye koronin ni dannikɛ dabani ni kalacɛ bɛ kɛ e b'o bɛɛ kɛ k'o bɛɛ jeni o bɛɛ kɔfɛ i bɛ na ni dannikɛ dabaniw ye o kɔfɛ i bɛ na ni ɲariɲariw ye o kɔfɛ i bɛ na ni angɛrɛw ye o kɔfɛ i bɛ na ni bɛnɛkɛlaw ye ka na ju don mais munna i ma na n'a bɛɛ ye don kelen k'a bɛ taa dɔɔni dɔɔni ala ye kiraw ci mɔgɔw de ma mɔgɔw ka ko bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni ba silamɛ nana d'a ma dɔɔni dɔɔni hali n'i ye gulɔmi tora silamɛ la ka waati kɛ ala bɛ fɛ k'a bɔ a la dɔɔni dɔɔni a ye jogow kɛlɛ jɛnɛya dabila sɔnni dabila namara dabila mɔgɔfaga dabila janfa dabila ka n'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka na gulɔ min ko k'o dabila yɔrɔnin kelen kuma bɛ girinya mɔgɔw ma a nana n'a ye dɔɔni dɔɔni a ko kira ye welela fɔlɔ min kɛ maga est-ce que ko kira ye bayako kuma fɔ ni bayako kuma fɔ welela fɔlɔ la welela laban la ko mun fɔra Fatoumata don mɔgɔw donna silamɛya la cogo di o ɲɛ ka fɔ mɔgɔw ye kira tile la diinɛ min tun bɛ kira tile la diinɛ fila don n y'o fɔ a ye muhajirina ni ansaru o kɔfɛ diinɛ wɛrɛ kun tɛ yen
mais kira yɛrɛ tɛ ansaru ye wa kira tɛ muhajirina mamuru ye mamuru de muhajirinaw ko mamuru e faso y'i gɛn ka bɔ Maga ya anw fana tɛ to Maga n'i gɛnna o y'anw gɛnnen ye olu tɔgɔ ye muhajirinaw u nana Madina minnu y'u yɛrɛ suwa k'a fɔ i bisimila min dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na olu tɔgɔ de ko ye ansaru Allahu akbar o ansaru ninnu muso fila tun bɛ dɔw kun wallahi ansaru dɔw jɛna u ka muso ncinin kɔ k'a di muhajirina ma Maga ka nalen Madina Allahu akbar k'a d'a ma pewu k'a furu sa pewu k'a di dɔ wɛrɛ ma subhanallah ka silamɛya badenya n'a kɛlɛya yira naam mamuru ye ninnu fara ɲɔgɔn kan ka fɛnkɛ yiriw la u bɛɛ tun bɛ fɛn kelen kan mankaw n'a mɛn Madinakaw fɛ Madinakaw fana wari sɔrɔ Allahu akbar sangare mais diinɛ taabolo tɔw cayara olu bɛɛ dagara mais baya min ye a donga ye o samana ka bɔ a la pew u bɛ nɛni de ko diinɛ kuratigini ko Hayidara tɔ n ti fila fara ala kan Hayidara ye ala de ye Hayidara ka mun la foyi aw bɛ don bɛɛ la Hayidara de ye a ye bɔ kɛ wallahi bɛɛ ka bɔ ti foyi tiɲɛ n ti sonyani kɛ Hayidara ka mun la n k'o ye kelen kungo ye tiɲɛ n ti jɛnɛya kɛ Hayidara ka mun bɛ na n ti namara kɛ sen kɔrɔ bolo kɔrɔ janfa Hayidara ka mun bɛ na n ti mɔgɔ faga ni Muhamadu ko min b'a kɛ ɲuman la e bɛ taa min Hayidara ko jumɛn bɛ na ni bɛ kuranɛ na a bɛ Bukari la a bɛ Musilimu na Abu Dawudi y'a fɔ Tirmizi y'a fɔ kitabu bɛɛ silamɛya sira kan Sunanase y'a fɔ Amadu y'a fɔ Kurtubi y'a fɔ kira ka sahabaw ko wa ala zalika bayyanahu ni kuma ka wɔɔrɔ ye k'anw bɛ an yɛrɛ feere silamɛya tɔgɔ la baya yɛrɛ kɔrɔ ko k'i yɛrɛ feere Ala ma arabukan don Allahu akbar kuranɛ kelen-kelen na suratul Fatihu la dɔw ko kira ma ko Muhamadu yala ko n'i ti jɛnɛya kɛ i ti sonyani kɛ baya jogo bɛɛ bila o se ko diyagoya ye baya tali ye mɔgɔw bolo la kira sigilen tora ten Ala ye Jibril bila ka n'a fɔ kira ye ko Muhammad ceux qui te prêtent serment d'allégeance ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole le serment ne font que viole qu'à son propre détriment. Quiconque remplit l'engagement envers tout miséricordieux, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Ceux qui te prêtent serment d'allégeance, comme Mohamed Bayake Karamaka Tegakon. Ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah, Allah ka dɛmɛ bolo, Allah ka dɛmɛ bolo est au-dessus de leur main. Ko bi yanga u bolo kuna, mami ni ko nti fila fara Allah kan, nti sonyani kɛ, ko Allah ka dɛmɛ bolo bi yanga a bolo kuna, ko Allah bi ni dɛmɛ baya la. Ni Allah ka dɛmɛ tɛ k'i ti sa kɔ. Sangare, kɛnɛ kan. Baya ye arbitre de. N'i y'a ta, n'i bɛna jɛnɛya kɛ, a b'a fɔ ko prêt i bɛ origine la dɛ. Allahu akbar. E bɛ dɔnni bɔ. I bɛ fɔ namara kɛ prêt origine. Ɲɛmɔgɔ mɔ dɛ. Kɔrɔnɛri bi filɛ nin sisan. Allahu akbar. N'i fɔ ka bɛlɛ ɲami suma la k'a pese k'a giriya prêt origine. Voilà. O tuma baya ko n'a bɛ ta ko Ala ka dɛmɛ bolo b'a bolo kɔrɔ. A y'a hakili sigi a k'a tulo dayɛlɛ. Walahi ni cɛ o cɛ ko n denmuso ye karisa ye fo ka taa za n da ti don a ka furuko kuma la Ala t'i fa abada f'i k'u ka furu ɲini. A bɛ kɛnɛ kan. Ayi Ala ma kale fɛn o fɛn cɛ o cɛ i kalo la i ti s'a kɔrɔ. I bɛ malo. Sibidebu. Siga t'a la. Mais Ala ko an k'an gale baya la k'ale Ala t'an malo ko fo n'a y'a sɔrɔ ni kalili ma se yan. Allahu akbar. Ko n'a ma yen yɔrɔ ko dusukun sɔrɔ. N'a ye dusukun sɔrɔ ko walayi Ala b'i dɛmɛ a la a ti tiɲɛ. Ni Ala ka dɛmɛ t'an tɛ se. Ko mɔgɔ mana baya ta k'a dafa o bɛ k'a dafa a yɛrɛ ye Ala b'i sara sarala min ka bɔ mɔgɔ mana baya ta k'a kɛ tɔgɔ ye k'a tiɲɛ k'o bɛ k'a ka ɲɛnamaya tiɲɛ ka lahara tiɲɛ a yɛrɛ ye. Sangare. N bɛ kuranɛ na. A bɛ. Suratu Mariyama aya 70 ani aya 87. Ala ko ils ne disposeront d'aucune intercession sauf ceux qui auront pris un engagement envers le tout miséricordieux. Ko lahara don kira Muhammadu dati maa ka kuma la lahara mɔgɔ ma layidu ta k'a janto a la. Nin bɛ Suratu Mariyama aya 87. A bɛ. Wallahi. Kɛlɛ bɛ min? Kɛlɛ foyi tɛ. Mais Hayidara an t'i fɛ i nana ni min ye i ye min dayɛlɛ i ye dogolen min yira e y'a yira ka ban anw t'a la bilen a y'o fɔ siɲɛ kelen. Wallahi a bɛ yan de. Kɛlɛ bɛ nin na. Foyi. Hayidara an b'i fo. An ye foli ka kan. N'an bɔra yen sa. Naam. Ni mun ye karamɔgɔ foli ye ne yɛrɛ tor'o la
eri bana fo waati banna pele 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 an bɛ dugutigi fo yan mɔkɛkaw ka dugutigi k'a fo ani foli ka kan k'a barika da ka dugawu k'a ye n'an bɔra yen an ka gatigi n'o ye dutigi ye an b'a fo n'an bɔra yen an ka alimami an b'a fo n'an bɔra yen an saro ɲɛmɔgɔ an ka foli b'u ye ani foli ka kan k'a ɲini ala fɛ ɲɛmɔgɔya min kalifara an bɛɛ lajɛlen la ala k'an bɛɛ faga sigi amin ala k'an bɛɛ faga sigi amin n'an bɔra yen an jatigilakaw n ka foli b'u ye kosɛbɛ ani foli ka kan u y'an bonya ala k'u bonya amin jɔ da ye seko ye silamɛya bɛ ɲani ni gɛlɛya la amin n'a y'a sɔrɔ ko nin kun ye diɲɛ ko ye ɲankuma an tɛ ta dɛ an tigɛ ta a ti kɛ tan koyi mɛ ala ko an filɛ ta wallahi wa ala an kuranna ye ta wa an janana ye ta ayiwa gɛlɛya mana an sɔrɔ ta ala an sɔnna ka ta an jana n'o ta yanni an ka bɔ cɛ ta siga t'a la n'a y'a sɔrɔ ko nin kun ye diɲɛ bari ye walima jeme walima balani walima golo walima ngɔni ko nin kun ye diɲɛ fɔli fɔlikɛla bɛ taa ta ka na a fɛ wallahi jeme fɔla bɛ taa ta ka na a fɛ dɔnkilidala bɛ taa ta ka na a fɛ a bɛna jatigila la a bɛna dilan bɔ k'a da a b'i ko k'i jɛ k'i da dɔw bɛ tɛsiri ka d'a ma dɔw bɛ na mikoro labɛn ti se yan sɛjiw bɛ labɛn kɛnɛ bɛ labɛn fa bɛɛ bɛ kɛ yeelen ye n'a tilara ni waati sera u b'a ta ka na a bɛna a ka fɔli kɛ n'a ko ko Kasimu ŋɔye Kasimu ŋɔye Kasimu n'a ka mɔbili ko o bɛ bɔ dɛ mɛ ala ko la nin t'an ye dibi an bɛ yan koyi wallahi ɲɛw de bɛ ne la sabu ne ka yeelen bi yan bilenman ye n'o tɛ ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la ayi n kɛrɛfɛ m'o kɔ siga t'a la n gini ninnu ma ala ko bɛ ta dɛ wa an kurannen ye ta an jɛnna ye ta sabu ala ko nana a yatimɛ dinama bilahi i tɛ maa basi ye k'o ta dagana yanga la allahu akbar a bɛɛ kɛra ta karamɔgɔ ka kacɛti dɔrɔn bolo kacɛti in na a kasira de dɔrɔmɛ 100 a bɛ wajibi dɔ la walada ma ban kosɛbɛ gurupu sanfɛ banna a ko joli min 100 di ala ma mɔgɔ ma sɔrɔ 100 a fana kasira allahu akbar a ko ala ko i ka diinɛ bɛna bi dɛ 100 ma sɔrɔ ka diinɛ nɛmɛ o don allahu akbar nka bi warimisɛnnin min sɔrɔ filɛ nin ye o bɛ ka na Haidara tɛ seli dɛ ɔkulɔni b'a bolo dɛ ɔkulɔni b'a bolo kuma waati min a kasira silamɛya dɛmɛni nɔfɛ ɔkulɔni tun tɛ yen yan ni ɔkulɔni ko don ɔkulɔni anw bɛ dibi la a tɛna yɛlɛ bila yɔrɔ la pour que ka wajibi kɛ a fɔ a ye dɛ ɔkulɔni ko tɛ ala ko n'a y'a k'ale ye ale b'a kɛ nin dɔgɔma in y'a kɛ wa ala y'a kɛ wa a ye nin ɲɛni ninnu kɛ nin kɛnɛ ninnu kɛra ɲɛni ni gɛlɛya la o de la don dɔ dugu jɛra bon an yɛrɛw ka to tan a kana fari fa wallahi a y'a da kan nka ne yɛrɛ bɛ kabakoya aw de la ne ka mɔgɔw minnu bɛ nɔfɛ ne tɛ dansɔrɔ la parce que ne ye min ye ala ko la ne b'a jigiya o m'o ye bon o tuma mɔgɔ min ma ne ka yelen ye ala ko la ka ɲɔgɔnna girin kɛ ala nɔfɛ ne tɛ dansɔrɔ la fiyewu parce que ne ye min ye n'a kun y'o ye aw tun bɛ tɛmɛ ne la ne yɛrɛ o tuma n'i y'a ye aw bɛ cɛsiri la danaya dɔ b'a la n'aw ka danaya ye danaya jala dɔ ye quoi mais ne yɛrɛ ye yeli min kɛ o de ye a ye ne nin yakini ye danganiya yeli la bilayi ala ye min yira n na ala ko la n'o tɛ ɲɛ mamɔrɔ ala ko parce que ɲɛni don n y'o fɔ n ko n'a fɔra k'an ka taa Banikɔ ni ne ye n pɔsi lajɛ ka n wari lajɛ n'a ma 20 bɔ walahi ne tɛna parce que ni n nana ni 20 ye ne de bɔ an faso de ye yan ye mɔgɔ wɛrɛ tɛna a dilan n'an yɛrɛ tɛ an kana bila an kɔnɔ k'an bɛna wari ɲini an faso la an kan k'a ɲini diɲɛ fɛ wari ka na dun an faso de la ka na faso jɔ mais anw man ka na ɲini faso kɔnɔ an kan k'a ɲini de faso ka dilan faso dilanli o de y'an se dugu in na yan nin y'an ka sigi siɲɛ 2nan ye misiridala yan mɔkɛkaw a balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden n'o ye Ali Sangare ka bɔ Sirakɔrɔ a kuma n'u ye yan'a ka fatuli cɛ n'a sara don min o y'a bɛɛ bannen ne ye min fɔ ala ye n bɛ segin a kan yan ala i ka silamɛya
n'i y'a dɔn e b'a dɔn ni e y'a dɔn ala n'i y'a dɔn e ye dɔnnibaa ye ko i ka garibukɛ jasilenni ale tɛ se ka silamɛya de se a seyɔrɔ la ala ne yɛrɛ b'a ɲini fɛ ka ne faga ka bɔ yen i ka na ni mɔgɔ dɔ ye o k'a sigi ne mɔgɔ tɛ n ka balo fu la ne mɔgɔ bɛ ka diinɛ ye ne bila a bila yɔrɔ la fura feere tɛ wusula feere tɛ nasi feere tɛ jagaminɛ karamɔgɔ tɛ moriya yɛrɛ tɛ silamɛya bato k'a bɛɛ a bɛn yɔrɔ la n nana min kan n ko min ka karamɔgɔ ladege n kale na ala la ni y'o fɔlen ala n y'a ɲini fɛ ka halaki n t'o fɔlen o tɛ fɔlen n ye ŋunu ko t'o la foyi ne ka baara ye n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ ka dɛmɛ don ɲa mɔgɔ tigi y'a dabila o mais mɔgɔ ka dɛmɛ tɛ ne jigi dan bɛ fɛn saba kan ala kɔfɛ n y'o fa bɛɛ ye o fɛn saba fɔlɔ ye min ye o n yɛrɛ jugu ye ani n ka fɛn kalannen ye ani n tɛgɛ fila fugari tɛ se ka kɛ silamɛ ye denmisɛnw a ye baara kɛ a y'a jɔ da bangebaaw la denmisɛnya tɛ maa tiɲɛ mɔgɔya ye hakili de ye mɔkɛ ka waati min kun dira ma o banna n'a y'a sɔrɔ ni dɔ yɛlɛla kan an ka bila yan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini a fɛ ɲini ala fɛ dugu in mɔkɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a taa ɲɛfɛ dugu minnu mana ala k'u dɛsɛ silamɛya tiɲɛ ala k'a dɛmɛ an ka bɛn mɔgɔ ye ala kana kɛ nafigi ye ala kana bɔ an na bɛɛ jate kama sallallahu alaihi wasallam Alors, voilà, jama'a salamu alaikum. Jama'a nuna ala jama'a yanki. Ala sharafa ne, ala sayarwa ne, ala mai tambari, ala mai gidi. Amma dai alanta da alanta nono ya sanare, amma ko. Ko ta da yeko, ai mi ko manya ala da ala alaman kullu jama'a. Zaman ko ga kala baraka da ko ya ko no kwanye. A girma jama'a mu ba da jele ko. Mu ga ko sai ya sai na ni yare. Amma ni ala ta ala harka mai jire, ala ka ku ko ta, ala ka jiri rawa. Ala ka shiramba ga me nan ga demba. Kana kuna ko an garba ku ja ko sallallahu salim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين.